No, because yeah, let me follow God, you know. What's up with it? Follow God, you know. Yeah, yeah, follow God, you know. Tayo like a black. Ah, what's it? And clay. Mata. Carbacité. J'ai clip la mienne na sare. Yero. Akala clip la ko. Okay. Carbacité. Ba. Eh, mam nulu. Ah, sokona. Ah, bashite. Ah, ngata. Kara cliff like. Sekarang jiwe na. Oh, papa. Che. Ah, fo sokona nyina fi mun mo. Yeah. Oh, bismillah. Ah, kerasanya. Ah, aduh. Mata sira sanga ga bo sira shi man sisa. Yeah. Ga tugori. Ba shi te. Lai, Sira be sira fa ko na beti ya. mata sira be chene do mobili tanga siga bi mo ko singa ko jugu. Gujo gaja fambe fe. Samia. Awo fambe gele no dingay. Dingay ya. O ni jibina. O de bo ke o. Nga, ami ka nouvelle munu me ya no. O yi cheje. O jume. Ni ma mo matara kana o ko sira mai ko ba ma ci wali mo o sira. Fuite sira la. Sira chene do doroni no te ka ko mo ko de sira da mo ko ya. Ikele ga mine manga soro su bulu. Ma fiana. Ali fa dorogula ki fa dola. Iti jo. Ijoke. Marmari mai fly di. Oh. Anga ko jota abinye. Mati dati bara da sagola. Edu e dawa ga ko se bulu yi. Andu da nga du bulu yi. Yara. Ni wala natin mo ko sulu de kada. Mais c'est normal. Kana kontana fadi. Ebu kuma me to kofa. Mais ane fena kuma nyango ga no. Iyera ga sama na ne bro. Ah okay. O ba yero no ma tisima de ngare. Walla ma jija. Ko eni mati kile everything bala walla. Yera waji sumale no tugo mi. Ne kuma na halu me fa de faga ya. Ke faga ko mungara. E ma ne fasara. Vraiment il fari chira do. Ni mu be ni nga abe mali nga para. Walla yora e na da ma fefe. Me fe mo. Ai mali ne ni. Kale ke ko ka ta daga so sansa. Teritega mama ena na ni ma kwa kala. Ma teritega silanga to ko fode. Aye. Akoju ba ye mali. Ma do ya. Ma do nwa. Sile fele. Abaga silali. Sila me ko ba. Sila fele yela ko ko ma na ne tigi ko longono. Ko mungara. Ale mena ma do ngina ne tigi ko longono. Ni mai fele fele ko kai ne chi. Ko jongo ko ne ga to ko fa ta ko ka tu. Akan no kasan tembaje shewara mtanyo ngofe yame. Shewara mtanyo ngofe. Awanyama. Yero. Ela ne sama unda. Isa mabe shagi goro. Mabe shagi goro. Ni ma kia. Ni tala. Ni ma kia.
Awo taa so kɔnɔ awɔ. E ka taa sa. Basi tɛ. Voilà. Awɔ. Madame Gra. Tiɲɛ don wa? Tiɲɛ ba ka taa la walayi. Tiɲɛ foyi t'a la. Ni mako la walayi. Mani hali foli a tɛ se. Foli. Ɲɛnamaya bɛ taa n'o ye. Yɔrɔ ne taara u ko kuma ko ne bɛ fini feere de kɛ. Ne tɛ fini feere kɛ, ne muso ɲɛna fini ne bɛ se ka fili o ma. Yɔrɔ o t'a essayer ka na. Mun kɛra? Ne ko mamu fa de b'e la. N ka fini. O ye mun fini ye? E ye mun de di maa ta ma sa? Hali e tɛ se ka na fɔ i b'i jɔ k'i ka fini. Ok ni fini. N ka fini. Fini tɛ n bolo. Sisan kɔni o ye nkalon ye. E ye fini dɔ de di ne ma k'e ka fini. E ma fini di maa ta ma sa? Ne y'a di maa ta ma, maa ta ka fini de tɛ yan. O kuma ne taara ne fini don yan. Maa ta ka fini don i bɛna maa ta de sama fini na donc ne mɔgɔ wɛrɛ t'i bolo. Walahi. E ni sara e su fɔlɔ ala tɛ fɔ kala ka dili la i su fɔlɔ diinɛ ti jahanama kɔnɔ walahi i bɛ taa diinɛ tasuma de bɛ e kɔnɔ ye n ka fini bɔ ka da kuma caman ɲɛ o ba e ka taa so kɔnɔ. ayi ba o ji bila la ɲɛgɛn na i ka t'i ko. Awɔ e ka taa sa mi sɔrɔ. Ayisa nana taa ɲɔgɔn. I ka taa mi sɔrɔ. ale de ne sinamuso ye ne den tɛ bilen yanni i ka kɛlɛ kɛ donc ne i bɛ a kɛlɛ de kama o tɛ yan. A ka ɲi sa e ka taa. I bɛ a kɛlɛ de kama. Fini n ka fini a ka bɔ ka dan tɛgɛ san. Mamu fini tɛ n bolo sa mun de kɛra? O bɛ problème t'a la fini t'i bolo o ye tiɲɛ n ka kalo dilan 40.000 bɔ ka ja ka dan tɛgɛ n yɛrɛ bɛ taa n ka fini san. Mamu 40.000. Ka fini san dugu la ka tila k'a pase bɔ ka na n'i y'a wari fara ɲɔgɔn kan joli b'a jɛ 40.000 na. Ala e kuma i bɛna mobili san. Mun mobili 40.000 bɔ ka dan tɛgɛ san bɛna taa n ka fini san. Ale yɛrɛ tun ka taa san ka na i taara san dugu min na dɛ wa fini b'a bolo ne b'a o ma y'a fila ko ne tɛ fini yɛlɛ dɔn hali n'i y'a don marasimani kɔnɔ fini karite min don ne b'a yɛlɛ dɔn. Mamu. 40.000 bɔ ka dan na. Cɛ i kunna donni ka giri. Ok o bɛ problème foyi t'a la fini don ne ka fini don du in kɔnɔ o y'a bannen ne bɛna fini de kɔnɔ ne kulu kutu 12 de bɛna yala déjà komi fini tɛ e bolo ka san ka di ne ma o tɛ yan walayi ni fini don nin y'a bannen de pewu ne dankolo de bɛna bɔ ka yala sa nin y'o ko bari parce que fini tɛ don e ka so kɔnɔ e k'a fili de bi dɛ n ye muso fila ta f'i k'i tile u ni ɲɔgɔn cɛ. Mamu n'i tɛ se k'i ka fini bɔ dɛ bilayi ne yɛrɛ b'i dɛmɛ k'a bɔ. N ka fini bila ka bolo. Kɛnɛ da so kɔnɔ yan dɛ taa kɛnɛma n'i langolo ye Mata de ye wari ci ne ma ko n k'a sama fini na. K'a fili joli lajɛ ko maa t'o bɔ wari bɔ. E ni Ala cɛ e bannen don baara ma k'i yɛrɛ kɛ so kɔnɔ dɔrɔn sunɔgɔ o sunɔgɔ. E tɛ se ka dɔ k'i yɛrɛ ye. Mata bɛ ka mun k'a yɛrɛ ye. Mata kɔni de ye wari ci ne ma ko ka fini san. Pakɛla Ala k'an kisi k'an tanga n furubali ma pakɛ ne furukɛla mina. Ni maa mun kɛra pakɛla ye dɛ e bɛ k'o dɔnkɛla de. Awɔ a bɛna kɛ dɔnkɛla mɛ fɛn min a bɛ buye minɛ fɛrɛ de na walayi. Kafiri cɛkɔrɔ jɔlen lajɛ n'a ye k'e kun ne k'e kunbɛn k'e nana ka bɔ dugu la mɔgɔ bi mɔgɔ kunbɛn kɛ mɔgɔ min nafa bɛ mɔgɔ kan. Vraiment maa mun ka ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la nin bɛ ka ne dɔnko ban dɛ. I ko mankan. Yɔrɔ. E kɔni. E tɛ Mamu dɔnna ka ko ye wa? Mamu yɛrɛ ɲɛ tana ye e gɛrɛlen ne la dɛ. N'i ye gɛrɛla nin dɔn Mamu a bɛ sanfɛ a bɛ duguma a t'a ye. Yɔrɔ. I b'a dɔn ni ne ma miiri la walayi fɛn min ne tɛ don du in kɔnɔ. Ne tɛ dɔrɔn c'est à dire ni ne jiginna ka bɔ baara la ne bɛ hakili mana jigin su la dɔrɔn ne ja bɛ tigɛ de. Ne tɛ yan walayi sisan ma sɔrɔ ne ye so in bila soit Mamu taar'u fɛ yen.
Ah non. Et t'allais quoi faire? Allez, mamie, t'as galéré à oui. Aïe, mamie, bien comme mamie, t'as sur un affaire. Mamie, t'as sur un de chez des quatre, la mamie, tu me dis matin. Et à un faut ta baraju de t'aller à son nom, mais n'est pas tout du mari, Baraju kala bulugo be ayra nyona. Comme ani mamie, t'as qu'à y va pour ne fana ko ma ngo min do sisan no ngo ma mina ka baraju ngo kuma caman timi ni ame be baraju ke adona ya fa baraju do na so na kera ta bora ta ngo ma mina ka baraju ke ngo ngana ma mi bula ka baraju parce que ngo ke kuma caman ene ni o fo ma mina o ko fe hadi bitala o abi ko ke dra ni shi be shero shero sa na o na ala ma kla kuma na ni ma anana ma mi ta ni wa so ne be ka ta bitigina ko la bana to ne ko mami ma ngo ne ma fenge kana baraka ya ko ali shini kale mami da bara ne ko mami ngo bla ya ta bi da mami bla la ne ya ambora ko ka to bi ka ngo ne na so bi vraiment mama ne ma ni do mi bola ko ama do ne era de kele tige mami baka kati dum to be kele ga baraka la kenga bokara fe o to mi ga bi depuis aya fo depuis mami ko fo ne ba do nga fo mamu ni no de be ba ro iti kele ke ni te bashi a tete do sigi amomi awo nerabta awo tiko soni me kila ka te daga sigi awo e mo kon fi ere bisa ka keta anto fem beto mzelo tante Phoenixé ni bebe ba Phoenixé e be Phoenixé yele lo abi fo fem mo ko Phoenixé ni e ai e mata ni ai badwa e be Phoenixé yele lo ikel e ya kla kibe ka ko mi ko ne yantala wallahi bilai ni nya bara wa ba tela tele kalama e bara ko na ne kelen kiya ki toy ikire itilise ki toy ki buro na fulo ikata ba parce que to ka ri buro ta tiyere ta kana yere furu siri chema asla ko o duri da o mitu ka kla ki dai ba ko fa ma ke ibi kla ni berake ibi ta ka bole che ko wallahi bilai parce que te muso mi ne furu sa ka ba fura ai ne kon ba ne te furu sa abe kuda ne to ke o itse ko ko ne te muso mbe furu sa mais ne muso mina sigi pampara pakish oh eta mango ne te ta subaha ne wallahi ebe ta ka bouge pas bibi ta siri ala jani no no ebe po la bi ko so boto kada ka yore hey ne te muso mine la boda nga ne muso mine asiya ka furu la ne te taw ibe kila ni bela ki kalme ka benni wallahi ibe kila ni janga wala ki bela ka ni bedabla mo ko be sege tay naw ibe fem bang ma do de ite fem bang ma do no blaner amata ibi blaner ni ala ni je mo nala sona ne be gaezi kano men buri ka taye ni ka ebi je men ga je ga ada non blague ni je la de très bien oui so Allah dogo boje koro tajul sabe wa farmi fa bela jeli an fana siga nya ko yamba na ka bambu ata plana ai jo Nanti ada lagi sih. Malu. Ah? Punya bisi. Ini kamu baru kayak kamu buat ini. Bisi. Ini nak terapi aku tak aku. Karena orangnya nani, ini tak kamu tak kamu kamu. Bisi itu sudah kalau kamu. Oh, ada suku ada sih kalau nama aku suku ya. Ega ko abe kala ni. Urle ega ko era di mana. Itu sini kele. Isa anga juste aka kuta kana dran pega jinyo ko. Ame juste. Aya bilang muka sama tala.
a changé. Dun kelen do mo evi. Jadi blaina. Mane wara de ya. Ba wi yu ya. Ya pa la do da ka ni. Ça va. Ne de fola biji. Ayi, madu de fola biji. Voilà, on attend. Obe anga ke fola. Ai, iba fo quoi? Chez mam. Et c'est le venana. Ai ne fola de biji sa. Haga to de. Et faut le bisi tout. Haga to. E ba ka parce que ale Si ça. Tabira damina fola ba fo quoi? Kale fola de biji. Ne ba fo ngo e ka je ba fo aba fo quoi? Kale fola de biji. Ai, ele ba ko follow bisi ba ko. Ah, OK. Awala me sama sama to la. Da dam na zo. Awa. Okay. Action. Neuf ay. Awa. Si ça ne abla le mo ko sabata la. On ne fola biji. Ay ne de fola biji. Atega dam na a to ne de follow bisi. Como atega dam. Awa e ka je. Yoro kala. Awa je. Depuis que les kala tala de. Ai kala tala. Jere. Ami flenge de. Yoro. Ba ci da ta. Siga. Très bien. Ah, c'est bien, nada, kana wada. Ani namara. Ni namara ko kana bora. Skafla. Bora, men sisi namara. Mo namara biano. Ah, sisi. Ngabeli. Kana dunia tinggal di bola de. Sababa jona. Trago. Ni sababa la plabia. Je bay. Ani, la bala. Nyala do tani na pe. Kana dumam. Ore do de. Kana una posta ni na boli do? Atabul. Min kad ne boli da boli. Abi fe ga bolde donc no gara le kenu bula fere de tijano. Salah. Donc ne bo bodre benet. Oh, te wajibiya. Mata fe. Ay bora to beli. Na. Kabala ka jinya da ne de be kuma pe. Ere bodo. Ne anga ta sa. Lawa. Ala duga ni bide. Wallahi wa. E ma se ka te daga ni sigi. Ma na te daga sigi. Bana. Ida yi she. Chama de. Ne de bu fla be kaya. Ne bodo. Ne be ta sa. Mata de ba. Mata ka den ni ko le no. Mata ka den so. Mata ka den fla, ne ka den fla, ere ka den. Mata ka to kele. Den fla na ne do. Ka den fla ko na. Mata sa ne bi dum. E ba be chibi do la. Ite ta ike na manga uli ano ta. Mami. Nani. Mata ni duwen. Ka jondu. Mo bi de yo bodo. Woro. Nani. Woro ni nani. Kana bwa ko de itu bwa ko. Ala nani. Fole matu ngai mandu. Nenere ifunzi. Ada. Duro. Tani. Ima jasore bi musozoro. Woro. Dai na tasa. Entala ta. Oke mana? Ini dungo kilenga men bilang mata lagu. Nani. Lah. Ipang kenapa enggak ada? Ini kan dia udah dewa. Ma. Mana deh? Baje suara sama tu. Baru bodoh kui. Suara. Oh, Tata bal sampai sa suara bi. Mau foi de nova. Wani jini jamani lule. Ne ma jamani aya tere masa. Ne ma jamani. Si. Woro. Mune kada. Nini? Ne mo fare bela. Ikuta ka fa ngana. Abo akansa. Na. Dewi ko era ko ino na nimba na. Ye ko ka tabla na. Ali ka mute ne kashi. Wadali ka mute ne na kwa kashi. Masara Esa ega na kada. ne ya be ne kashi ni na kuna bana ku ni do ko de ina. Ne mu ne ka sa. Ne mu ne. Ni fefe balande da ka bora bana ba. Awa isi ne kada. Ni be yi ko do ana. Ai dai ani ni ku ce ni.
Amiri kunja ne be wura fura. Awu tika no da mo flabishi. Ne kana desi ka mun ko ya. Ne kala yɛrɛ ne ta banna awa ta waati la a ta waati a ta ba ne bɛ sigi fɛn min e ye jugu sago de mata mun kɛra yɔrɔ yɛrɛ ni wa mun bɛ dama dama de kɛnɛ dɛ e kɔfɛ a chefu i bɔra ɲɔgɔn ni sɛbɛ kɔni o de kosɔn k'i ni denkɛ baba kuma n'a ye ne ma bɛ den sɔngɔ fɔlɔ ka ne yɛrɛ e de y'a ka ya ne ma ka ye dɛ e de y'a ka ne muso min bɛ den cɛ e b'o dɔn muso min bɛ den cɛ n'i y'o ye i b'o dɔn n na seri dɔɔni daga sigi i bɛ dɔɔni min seri la n t'a min san sumaya nalen na e ka di i ye sa muso min bɛ den cɛ ni e y'o ye e b'o dɔn ala awɔ kɛ e yɛrɛ de i jɔ n bɛ kuma o fɛ wallahi nin ko balawu tan tɛ a dontɔla tɛ so kɔnɔ a bɛ taa bala wuli k'a jɔ o la fo que e sa wallahi n'i ye lido jouer la yɔrɔ yɔrɔ i bɛ tɛmɛ sen na ne y'a bɛ feere la a y'i jɔ i t'a yɛrɛ ne i jɔ b'a la nin kelen min na yɛrɛ t'a nɔfɛ ma fi ka sa e ba ba tɛ yan a ye mɔgɔ den ka sa i tɛ nin minɛ wa Aisha,